An foli b'aw bɛɛ lajɛlen komi n y'a layiuru ta aw ye cogo min na sibiri o sibiri 20h wagati an bɛ layivu kɛ walasa k'aw ka question jaabi ani fana ka kuma thème dɔ kan nka sɔnni n ka don kuma kɔnɔna na fɔlɔ n bɛ hakɛto ɲini ka kɛ aw fɛ aw minnu ye n ka abonné ani mɔgɔ kura minnu fana bɛ ka n lamɛn surtout minnu bɛ n ka débat suivre komi n kun y'a fɔ n ko tarata o tarata sibiri o sibiri 21h wagati n kun bɛ layivu kɛ sibiri o sibiri n bɛ layivu kɛ 21h wagati mais tarata o tarata ani sibiri o sibiri n'o ye mardi ani samedi ye n bɛ video kura bila o don fila la donc o b'a jira k'a fɔ video fila semaine kɔnɔna na video ma se ka bila ni samedi in na n'o ye ni sibiri in ye ani tarata natɔ video fana tɛna bila o kɔnɔna na ka d'a kan empêchement dɔw bɛ yen nɔ olu kan ka sigi sen kan fɔlɔ labɛn dɔw olu kan ka sigi sen kan n'olu banna sigila sen kan o la an bɛ a daminɛ bi kunɲɔgɔn ni ala sɔnna n'o ye sibiri natɔ ye walasa tuma bɛɛ ka kunnafoniya ɲuman d'aw ma kɛnɛya kan minnu fana siɲɛ fɔlɔ don k'an ka video lajɛ u k'a dɔn k'a fɔ n ka video sanfɛ n tɛ kuma foyi ka kɛnɛya kɔ n bɛ kuma banaw kan banaw taamasiyɛnw banaw kɔlɔlɔ ani fɛn o fɛn n'o bɛ kɛ sababu ye ka bana jugu lase ma walasa an ka jamana bɛ se ka taa ɲɛfɛ walasa farafinna yɛrɛ bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na ka d'a kan ni bana dɔgɔyara jamana o jamana kɔnɔ o jamana o bɛ taa ɲɛfɛ o fura foyi t'o la nka ni banabagatɔ cayara jamana min kɔnɔ o jamana o tɛ se ka taa ɲɛfɛ ka d'a kan n'i y'a ye k'a fɔ i b'i yɛrɛ labɛn n'i y'a ye k'a fɔ i bɛ wari ɲini k'a fɔ i b'i ka diɲɛlatigɛ labɛn o y'a sɔrɔ i bɛ kɛnɛya de la n'i tɛ kɛnɛya la i tɛ se k'o sɔrɔ ne tɔgɔ ye docteur Ousmane Yaya Touré n'a sɔrɔ i ni siɲɛ fɔlɔ kan ka video lajɛ i bɛ se k'i abonné voilà donc abonnement bɛ kɛ fu de la wari tɛ sara la i b'i abonné walasa n'i ye video kura kɛ wagati o wagati e ka se k'a lajɛ i bɛ se ka cloche notification ta o la chaque fois n'i ye video kɛ tuma bɛɛ i bɛ se k'a ye yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la o bɔlen kɔfɛ fana i bɛ j'aime ta ni n ka video diyara i ye ni ɲininkali b'i fɛ ni commentaire b'i fɛ i bɛ se k'o fɔ a ka dɔn k'a fɔ n ka live ninnu kɔnɔna na a dabɔlen don walasa aw bɛ se ka ɲininkaliw de kɛ walasa ne fana bɛ se k'aw ka question répond cogo min na an ye thème min ta thème du jour o b'a fɔ bi an filɛ ka min fɔ n'o ye adénome de la prostate ye n'o ye hypertrophie bénigne de la prostate donc an bɛ ka kuma o de kan bi voilà ɲininkali bɛ se ka k'o kan ɲininkali bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛw fana kan ka d'a kan ne bɛ yan nɔ aw jaabili de kama donc n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen minnu ye suivre daminɛ déjà n ka foli b'aw bɛɛ ye ɲininkali b'aw fɛ a ye ɲininkali kɛ voilà donc an bɛ baro kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲɔgɔn lakunnafoniya ok voilà merci n ka foli b'aw bɛɛ merci beaucoup d'accord donc o bɔlen kɔfɛ yen nɔ komi diɲɛ kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na i b'a fɔ bi bana dɔw kɛlen don ka mɔgɔw sɛgɛn kosɛbɛ voilà donc n'a sɔrɔ i t'o bana in dɔn an bɛna kuma o de kan a kɛlen don ka adamadenw sɛgɛn kosɛbɛ voilà surtout cɛlakaw voilà cɛlakaw ka daminɛ san 50 la ka yɛlɛ a bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ kosɛbɛ a yira k'a fɔ minnu si bɛ taa san 60 ka se san 84 ma 60 kɛmɛ sara la a b'olu sɔrɔ voilà maintenant mɔgɔ minnu fana n'u si bɛ taa san 85 a ye to san 85 ka yɛlɛ o 90 kɛmɛ sara la a b'olu sɔrɔ donc o b'a jira k'a fɔ bana don min fanga ka bon kosɛbɛ déjà minnu si bɛ san 85 la ni a bɛ se ka o sɔrɔ 90 kɛmɛ sara la o b'a jira ka fanga ka bon kosɛbɛ donc o b'a jira k'a fɔ bɛɛ kan k'i hakili to nin bana in na an bɛna kuma bana min kan ka d'a kan denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ i bɛ denmisɛnninya la bi bana in t'i la nka i si ma ban fɔlɔ voilà i bɛ se ka san 100 yɛrɛ sɔrɔ i bɛ se ka tɛmɛ hali san 100 yɛrɛ fana sanfɛ donc ni dun sera san 50 ka yɛlɛ i bɛ se ka san 60
ka taa ka yɛlɛ o sanfɛ donc i bɛ se k'i sɔrɔ 60 kɛmɛ sara la maintenant ni sera san 85 ka yɛlɛ o sanfɛ kɛmɛ sara la a bɛ se k'i sɔrɔ voilà ok Diallo merci beaucoup Diallo ok Diallo foli diyara n ye kojugu merci Diallo ye foli kɛ a foli diyara n ye Diallo merci ok donc ni ɲininkali b'i fɛ Diallo ni ma min faamuya i bɛ se k'a fɔ voilà donc on est là pour vous an bɛ i ka kumaw jaabi inchallah voilà donc a b'o cogoya de la maintenant minnu si bɛ san 85 sanfɛ a bɛ se k'olu sɔrɔ donc o b'a yira k'a fɔ 90 kɛmɛ sara la fanga ka bon kosɛbɛ o ye bana jumɛn de ye bon bamanankan na caman b'a fɔ ko cɛkɔrɔba bana voilà o de dɔnnen don an fɛ yan nɔ kosɛbɛ mɔgɔ caman b'o de fɔ voilà maintenant tubabukan na donc a tɔgɔ ka ca dɔw b'a fɔ hypertrophie bénigne de la prostate dɔw b'a fɔ lymphyte bénigne de la prostate dɔw b'a fɔ adénomyomatosis de la prostate dɔw yɛrɛ b'a fɔ adénome de la prostate voilà ni fɛn o fɛn mana fɔ a bɛɛ ye problème kelen de voilà donc a bɛɛ bɛ prostate de concerné voilà a bɛɛ bɛ prostate de kun kan voilà maintenant a fɔ wagati jumɛn k'a fɔ hypertrophie bénigne de la prostate o b'e la n'o ye a définition yɛrɛ ye i bɛ se k'a faamuya cogo min na voilà maintenant cɛ caman fɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ ni si bɛ ka kɔrɔbaya ka taa san 50 la ka yɛlɛ glande dɔ bɛ yen nɔ n'an b'a wele prostate voilà donc ale bɛ funu voilà ale bɛ funu a bɛ bonya voilà donc ale bɛ bonya n'o kɛra a bɛ gɛlɛya caman lase sugunɛ kɛyɔrɔ ma sugunɛ kɛli o bɛ gɛlɛya walima sugunɛ sɔrɔli o bɛ se ka gɛlɛya walima sugunɛ yɛrɛ bɛ se ka sumaya tamasiyɛnw b'a la an bɛna se o yɔrɔ ma voilà donc a bɛna kɔlɔlɔ lase sugunɛ yɔrɔ ma a bɛna ni trouble urinaire ye voilà donc ni sugunɛ prostate n'o ye dilanni ye ale bɛ fununi min kɛ o de bɛ wele ko hypertrophie bénigne de la prostate n'an b'a wele HBP maintenant hypertrophie bénigne de la prostate kun dɔw de b'a la maintenant kun caman de bɛ yen nɔ an bɛ se ka min fɔ n'an bɛ yɔrɔ min na i b'a fɔ bi kun kɛrɛnkɛrɛnnen tɛ yen nɔ k'a fɔ ni o b'i la walima n'o y'i sɔrɔ i ka diɲɛnatigɛ la ko hypertrophie bénigne de la prostate k'o bɛ sɔrɔ o kun kɛrɛnkɛrɛnnen tɛ yen nɔ fɔlɔ an bɛ yɔrɔ min na i b'a fɔ bi mais kun bɛ a la minnu bɛ se ka kɛ sigana bɛ se ka kɛ minnu na minnu bɛ na n'a ye minnu bɛ se ka suguya adamaden na an bɛna olu ɲɛfɔ i ye ok je me sens pas bien en ce moment voilà Diallo mais je fais piqûre à la semaine du soir ok donc encore ok bon Diallo oui n'i ka kuma mɛn Diallo ye ɲininkali kɛ mais Diallo ka question répondre après an bɛ kuma continuer ka an ka débat fɔ i b'a fɔ n y'a fɔ cogo min na an bɛ k'a kɛ cogo min na an b'a ɲɛfɔ a ye toujours maintenant an bɛ continuer hypertrophie bénigne de la prostate in fɛ voilà bon Diallo ko a man kɛnɛ voilà donc maintenant a fari bɛ ka bon i ye min fɔ Diallo n y'a faamuya nka mais bon je sais pas komi i taara dɔgɔtɔrɔso la u y'i lajɛ voilà donc je pense que i ye min fɔ ni n y'a faamuya kosɛbɛ u ye furaw d'i ma i ye furaw ta d'accord i ye furaw ta donc maintenant mais o bɛɛ la fari bɛ k'i ŋɛɲɛ voilà ça dépend maintenant i ye fura min ta et puis lajɛli kɛra u ye bana min dɔn e la voilà u ye bana min yira n'o y'i ka diagnostic ye il faut que k'a dɔn voilà pour que k'a dɔn pikiri min kɛra i la voilà n'a sɔrɔ ni pikiri effet secondaire tɛ voilà n'a sɔrɔ pikiri min kɛra i la n'a sɔrɔ effet secondaire de don ou bien n'a sɔrɔ ni ŋɛɲɛ kun b'i la fana sɔnni i ka taa lajɛli kɛ dɔgɔtɔrɔso la il faut que o bɛɛ de ka dɔn voilà donc là c'est très important médecin min ye mɔgɔ min y'i lajɛ voilà ton médecin traitant i bɛ segin i bɛ taa ɲɛfɔ a ɲɛna voilà i b'a fɔ a ye pikiri kɛlen kɔfɛ i fari bɛ k'i ŋɛɲɛ voilà n'a sɔrɔ min don bon de professionnel donc a b'a lajɛ ni conseil min kan ka d'i ma ou bien ni min kan ka kɛ ou bien ni produit min kan ka falen ou bien ni fɛn wɛrɛ min kan ka kɛ donc a b'o ɲɛfɔ i ye voilà je pense que o fana bɛ se k'u hakili to u yɛrɛ la walasa ni bana in kana n'u sɔrɔ a kɛra i cɛ ye a kɛra i kɔrɔkɛ a kɛra i balima ye a kɛra mɔgɔ mɔgɔ ye c'est important voilà donc maintenant i bɛ se ka fana bɛ se k'u ladi a nafa ka bon i kan voilà parce que n'a kɔlɔlɔ ye cɛ sɔrɔ donc a bɛ muso bɛ degun o ye wajibi ye donc walasa degun kana na cɛ sɔrɔ
i fana ye muso ye i fana bɛ se ka dɛmɛ don cɛ ma i y'o don cɛ ma walasa a fana kana na degun fɛn tɛ sa voilà donc maintenant an cause ninnu na bon étude dɔw y'a yira k'a fɔ hormone mal dɔ bɛ yen nɔ n'an ma bon généralement n'an ma wele testostérone voilà donc maintenant si une modification bon ni y'a sɔrɔ ale bamayɛlɛma la walima ni kɔlɔlɔ dɔw y'o sɔrɔ donc k'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni prostate ye voilà donc des modifications voilà de la production des hormones mâles donc maintenant voilà hormones mâles ni testostérone de donc n'ale modifiera donc ça peut provoquer des problèmes donc ça ni prostate un problème hypertrophie bénigne de la prostate un problème mais fɛn min don a sɛbɛntiyalen tɛ parce que étude dɔw y'a yira k'a fɔ k'o de don étude dɔw fana y'a yira k'a fɔ ayi voilà donc olu ma sɔn o ma voilà mais majorité kɔni sɔnna ko o senba bɛ a la voilà donc pour le moment maintenant âge kɔni âge b'a la voilà si fana mana kɔrɔbaya ka sɔrɔ foyi tɛ yen nɔ a bɛ se ka cɛ dɔw sɔrɔ voilà a bɛ se ka cɛ dɔw sɔrɔ maintenant hérédité fana voilà n'o ye bɔkolo ye fayanfan walima fayanfan walima bayanfan walima aw ka du kɔnɔna na somɔgɔw kunda voilà n'a sɔrɔ i ni mɔgɔ minnu lien direct bɛ ni minnu ɲɔgɔn cɛ a problème mana olu dɔ sɔrɔ donc a bɛ se ka n'a sɔrɔ a b'aw ka famille kɔnɔna na a bɛ se ka surunya i fana na wala i b'i hakili to i yɛrɛ la a bɛ se ka kɛ a b'i sɔrɔ fana maintenant fura dɔw fana bɛ yen nɔ minnu b'o ta k'o juguya ka mɛn o tali la kojugu voilà donc maintenant o fana kɔlɔlɔ dɔw bɛ se ka na n'o ye i b'a fɔ antihistaminique ninnu ou bien les décongestionnants voilà donc i b'a fɔ mura fura ninnu dɔw bɛ yen nɔ les décongestionnants nasales ninnu donc olu fura ninnu i b'a sɔrɔ a caman na a bɛ feere a yɛrɛ ma a bɛ feere ka sɔrɔ hali ordonnance yɛrɛ tɛ pharmacie dɔw b'a feere ka sɔrɔ hali ordonnance yɛrɛ tɛ voilà donc n'i y'olu dɔw ta k'o juguya cogo sugu dɔw la voilà donc olu bɛ se ka na ni sugunɛ sɔrɔli gɛlɛyali ye donc n'a bɛna trouble urinaire ye donc trouble urinaire bɛ se ka jouer prostate kan mais plus tard a bɛ se ka na kɛ hypertrophie bénigne de la prostate voilà c'est bon bon o ye a cause damadɔ ye an bɛ se ka cause damadɔ min fɔ voilà prostate kan ok voilà toujours komi n y'a ɲɛfɔ hali lajigi don ni ɲininkali bɛ minnu fɛ a bɛ se ka ɲininkali kɛ walasa an ka question jaabi parce que c'est 1 heure de temps voilà ni 1 heure de temps banna voilà on arrête a bɛ jɔ o yɔrɔ la voilà samedi wɛrɛ an b'a daminɛ tuguni ok voilà merci maintenant tamasiyɛn dɔw de bɛ yen nɔ fana komi n y'a fɔ an bɛna kuma kan tamasiyɛn dɔw fana bɛ yen nɔ ni olu tamasiyɛn ninnu n'i y'olu ye la i kan ka siga i yɛrɛ la k'a fɔ n'a sɔrɔ ni hypertrophie bénigne de la prostate voilà n'a y'a sɔrɔ ale t'i la voilà maintenant o ye tamasiyɛn bɛ se ka sigana don a la o tamasiyɛn dɔ ye mun ye fɔlɔ i b'a sɔrɔ waati bɛɛ lajɛlen na sugunɛkɛ nege b'i minɛ voilà toujours tu as envie d'aller uriner de faire tu as toujours envie d'aller faire la miction voilà toujours sugunɛkɛ nege b'i minɛ voilà donc maintenant n'i y'o jateminɛ i yɛrɛ la voilà donc o y'a tamasiyɛn dɔ ye a tamasiyɛn dɔ wɛrɛ ye mun ye tuguni i b'a sɔrɔ i bɛ sugunɛ kɛ tuma bɛɛ tile fara su kan tuma bɛɛ i bɛ sugunɛ kɛ voilà tuma bɛɛ i bɛ sugunɛ kɛ voilà sugunɛkɛ bɛ na i la wagati bɛɛ lajɛlen na voilà sugunɛkɛ bɛ caya a wagati bɛɛ n'an b'a fɔ colocurie nocturne et diurne voilà sugunɛkɛ bɛ caya a wagati bɛɛ lajɛlen na i fan fɛ voilà donc o bɔlen kɔfɛ fana i b'a sɔrɔ i bɛ sugunɛ sɔrɔ i bɛ sugunɛ kɛ kosɛbɛ mais i b'a sɔrɔ i bɛ sugunɛ min kɛ sugunɛ bɛrɛw tɛ voilà sugunɛ i bɛ taa ɲɛgɛn na i bɛ sugunɛ dɔɔni kɛ dɔrɔn voilà a bɛ kɛ i b'a fɔ i ye sugunɛ ɲɛnama kɛ mais en réalité ka sɔrɔ voilà sugunɛ fitinin dɔrɔn de don sugunɛ bɛrɛw tɛ voilà donc a sugunɛ man ca o y'a tamasiyɛn dɔ ye a tamasiyɛn dɔ ye mun ye fana i b'a sɔrɔ sugunɛ sɔrɔli o bɛ gɛlɛya i ma kosɛbɛ n'i taara ɲɛgɛn na sugunɛ bɛ mɛn ka sɔrɔ a ma na sɔrɔli bɛ gɛlɛya kosɛbɛ a dɔw la a b'i degun yɛrɛ nka n'i kilala sugunɛ fana na walasa i ka tila sugunɛkɛ yɛrɛ fana na fana i bɛ degun fana sɔrɔ o fana na a sɔrɔli bɛ gɛlɛya n'a sɔrɔla fana i tilatɔ la i bɛ se ka degun fana sɔrɔ a yɔrɔ fana na n'i bɛ ka sugunɛ fana o ye tamasiyɛn dɔ ye tamasiyɛn wɛrɛ mun ye tuguni n'i bɛ ka sugunɛ kɛ n'i ye sugunɛ kɛ i b'a sɔrɔ sugunɛ kan ka janya min sɔrɔ misaliya la n'i jɔ k'i sugunɛ kɛ ni sugunɛ kan ka bɔ i kɛrɛfɛ ka taa distance min na i b'a sɔrɔ
au distance te janya. Voilà, il va faire distance te janya. Voilà, donc maintenant à quelques centimètres, maintenant au lieu il va se retrouver avec des qui est alors là, c'est à qui c'est ou allemand avec qui c'est crefé. C'est la CC qui est resté. Alors, à distance, à tout distance, sur tout. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup, voilà, bonsoir. Alors, faut lui dire un peu ça, voilà, merci. Voilà, et alors, souvenez-vous, sur voilà. Maintenant, tamashin wɛrɛ ye mun ye tuguni i b'a sɔrɔ kuma bɛɛ n'i ye sugunɛ kɛ i tilalen sugunɛkɛ la ka ban i tilalen sugunɛkɛ la a bɛ hakɛ to cɛya ladonnen kɔfɛ i b'a sɔrɔ sugunɛ kunkurunin bɛ na a bɛ kɛ i b'a fɔ i ma tila sugunɛw bɛ to ka bɔ a yɛrɛ ma kulusi kɔnɔna na a dɔw la f'a k'i ka kulusi ɲigin yɛrɛ hali n'a tɛ seliji la a bɛ se k'i ka seliji tiɲɛ voilà donc maintenant sugunɛ bɛ na voilà k'a sɔrɔ i bɔra ɲɛgɛn na ka ban o bɛɛ la sugunɛ bɛ na. Voilà. Bon, il y a tamasiɛn dɔw fana ye. Voilà. Maintenant, tamasiɛn wɛrɛw bɛ se ka y'a la. Tamasiɛn wɛrɛw bɛ se ka y'a la. Voilà, i b'a fɔ a bɛ se ka nɛnɛ dɔw fari kalaya, a bɛ se ka nɛnɛ kari dɔw la. A bɛ se k'o kɛ. Voilà. A bɛ se ka na ni o problème fana ye. A bɛ se ka na ni dimi ye dɔw fana fari la, douleur musculaire u farisogo la, dimi bɛ se ka na dɔw fari la. Dimi bɛ se ka na dɔw fari la. A bɛ se ka na ni i kan k'i yɛrɛ ye cogo min na voilà donc i kan ka i yɛrɛ lafiyalen cogo min na i t'o lafiya in sɔrɔ voilà donc maintenant a bɛ na n'o ye malaise général a bɛ se ka na ni o ye i farisogo la o bɛɛ bɔlen kɔfɛ fana ni i taara dɔgɔtɔrɔso la ni dɔgɔtɔrɔ y'i lajɛ voilà ni dɔgɔtɔrɔ y'i lajɛ donc dɔgɔtɔrɔ man'i lajɛ n'u y'u lajɛli kɔnɔna na voilà i hakili to kuma n'a fɔ cogo don lajɛli kɔnɔna na donc docteur bɛ gan don a tɛgɛ la a bɛ tɛgɛ don banakɔtaga yɔrɔ la o kɔfɛla la donc a b'a tɛgɛ kɔrɔta sanfɛ i b'a fɔ a ɲɛ b'a la cogo min na voilà a b'a tɛgɛ kɔrɔta sanfɛ ka taa prostate yɔrɔ k'o toucher voilà n'a tɛgɛ magara prostate yɔrɔ la bon i b'a sɔrɔ banabaatɔ bɛ dimi senti o wagati voilà a bɛ dimi senti o wagati dimi man ka dɔn o dimi man ka ye banabaatɔ la wagati mais n'a ye dimi senti yɔrɔ la o bɛ sigana don docteur la kosɛbɛ k'a fɔ sigana b'a la k'a fɔ hypertrophie de la prostate o bɛ sɔrɔ banabaatɔ in na. Maintenant banabaatɔ bɛ se ka dɔw yɛrɛ jateminɛ a yɛrɛ la fana i b'a sɔrɔ n'a bɛ sugunɛ kɛ i b'a sɔrɔ sugunɛ bɛ a jeni voilà sugunɛ b'a jeni voilà sugunɛ bɛ se ka banabaatɔ jeni parce que a bɛ na ni infection ye voilà voilà donc maintenant tamasiyɛn wɛrɛw fana bɛ se ka y'a la tamasiyɛn wɛrɛw dɔ ye mun ye tuguni bon tamasiyɛn wɛrɛ dɔ ye mun ye tuguni i b'a sɔrɔ dimi bɛ kɛ barakun dugumala la c'est à dire kɔnɔbara dugumala la ka na cɛya la n'o ye cɛya yɛrɛ ye wala o ye hakɛ to ka na cɛya la wala ka na fɔ hali banakɔtaga yɛrɛ kɔnɔna na donc dimi bɛ se ka kɛ olu bɛɛ la ninnu bɛɛ y'a tamasiyɛnw ye minnu bɛ se ka i lasɔmi k'a fɔ voilà ni i ye ninnu y'i la k'a fɔ est-ce que hypertrophie bénigne prostate o t'i la donc ni olu tamasiyɛnw y'i la i ka wuli ka taa dɔgɔtɔrɔso la joona i ka taa i ka docteur fɛ yen ni docteur yɛrɛ t'i bolo i ka taa dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso min ka surun i la i ka lajɛ voilà walima i ka taa dɔgɔtɔrɔsobaw la i ka lajɛ sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni hypertrophie bénigne la prostate n'a sɔrɔ o b'e la voilà ou bien n'a sɔrɔ ni min don o ka se ka ɲɛɲini ka ɲɛ dɔn voilà maintenant walasa ka sɛbɛntiya a tɛ ɲa docteur bɛ lajɛli kɛ lajɛli kɔfɛ jolita dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ se ka lajɛ voilà k'a kɛ k'a lajɛ voilà arajo fana dɔw echo voilà dɔw fɛn wɛrɛw bɛ se ka kɛ k'a lajɛ voilà walasa ka sɛbɛnti voilà non PSA donc maintenant analyse san olu bɛ se ka kɛ k'a lajɛ walasa ka sɛbɛntiya lajɛli kɔfɛ voilà ɲininkaliw ni lajɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ maintenant n'e ma taa ni ne ye nin bana in ne ye nin taamasiyɛn bɛɛ y'i la i ma sɔn ka taa dɔgɔtɔrɔso la walasa i ka se ka furakɛ walasa jateminɛw ka se ka k'a la a ka dɔn n'a sɔrɔ ni hypertrophie bénigne prostate n'o de b'i la walima ni o t'i la o ka se ka dɔn ok merci beaucoup merci je vois le message merci beaucoup ouais, merci beaucoup voilà foli diyara n ye merci voilà donc maintenant n'a y'a sɔrɔ i ma taa dɔgɔtɔrɔso la ni tora o cogoya la i ma taa dɔgɔtɔrɔso la kɔlɔlɔ caman de bɛ yen nɔ i bɛ se k'o kɔlɔlɔ ninnu se k'i sɔrɔ voilà o kɔlɔlɔ in dɔ ye mun ye a bɛ se ka na ni calcul urinaire ye voilà dans la vessie voilà donc ni o kɛra calcul urinaire mana na o bɛ se ka na ni degun caman ye voilà a bɛ se ka na ni degun wɛrɛw ye
se ka na ni degun wɛrɛ i b'a fɔ infection à répétition kuma bɛɛ infection urinaire b'i minɛ kuma bɛɛ sugunɛ i bɛ sugunɛ kɛ sugunɛ b'i jeni wala kuma bɛɛ infection urinaire b'i minɛ n'i y'olu fana jateminɛ i yɛrɛ la n'i y'olu fana i yɛrɛ la donc maintenant olu fɛn ninnu komi n y'a fɔ cogo min na n'i y'o jateminɛ o b'a yira k'a fɔ a b'i la donc o b'a yira k'a fɔ n'i ma furakɛli kɛ joona i b'a sɔrɔ i ka sugunɛ kɛ kuma bɛɛ sugunɛ kɛ kɛtɔ a bɛ se k'i jeni ou bien sugunɛ kɛtɔ la degun bɛ se ka na kɔnɔna na infection kɔni bɛ k'e la kuma bɛɛ ka caya voilà infection à répétition kuma bɛɛ infection bɛ se k'i minɛ waati bɛɛ lajɛlen na ka caya a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ wɛrɛ ye tuguni i n'a fɔ irritation aiguë d'urine irritation aiguë d'urine i b'a sɔrɔ sugunɛbara bɛ fa nka sugunɛ tɛ sɔn ka na voilà n'a fɔ irritation aiguë d'urine na n'olu sugu kɛra voilà donc wajibi f'i ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka d'a kan sugunɛbara falen don sugunɛ tɛ sɔrɔ voilà i bɛna fɔ degun kosɛbɛ i b'a ye kɔnɔ dugumala bɛ funu voilà dimi bɛ k'a la kosɛbɛ a dimi fanga ka bon kosɛbɛ voilà a bɛ se ka na ni altération de l'urètre c'est-à-dire que a bɛ se ka voilà altération complète de l'urètre a bɛ se k'o kɛ voilà donc c'est-à-dire que sugunɛ bɛ tɛmɛ sira min fɛ sugunɛ bɛ tɛmɛ sira min fɛ a bɛ se k'o sira geren k'a boucher yɛrɛ k'a geren sugunɛ tɛ tɛmɛ voilà sugunɛ bɛ fɛ ka bɛn na mais a tɛ tɛmɛ bon ni o dun kɛra c'est une urgence voilà n'o kɛra fo banabaatɔ ka ta joona ka furakɛ joona sinon a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ fɛn caman bɛɛ bɛ se ka bɔ a la aw yɛrɛ sigilen tɛ ni min ye fana voilà o ninnu bɛɛ y'a kɔlɔlɔw ye a bɛ se ka kɔlɔlɔ min lase adamaden ma voilà o kɔlɔlɔw de don a bɛ se ka nin bɛɛ lase adamaden ma ok voilà donc o mana bɔ yen nɔ mais fɛn dɔw bɛ yen nɔ il faut k'i k'a dɔn k'a fɔ hypertrophie bénin de la prostate voilà n'o ye an bɛ ka kuma ka bi n'o ye adénome ye voilà o adénome n'o ye adénome de la prostate ye bana de don voilà donc a bɛ se ka ni si kɔrɔbala a bɛ se ka daminɛ o wagatiw a sɔrɔli bɛ daminɛ o wagatiw la maintenant a complication mana kɛ cogo o cogo mais bana tɛ k'a fɔ ko a bɛ yɛlɛma ko a kɛ cancer de la prostate il faut i k'o dɔn voilà parce que adénome de la prostate o bɛ yen nɔ cancer de la prostate o fana bɛ yen nɔ voilà hypertrophie bénin de la prostate ale ni adénome olu bɛɛ ye kelen quoi voilà c'est non tɔgɔ de b'u différencier dɔrɔn sinon a bɛɛ ye bana suguya kelen voilà donc maintenant ale ni cancer de la prostate tɛ kelen maintenant dɔw fɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ hypertrophie bénin de la prostate b'u la cancer de la prostate fana b'u la voilà cancer de la prostate ale taamasiyɛnw ani hypertrophie bénin de la prostate taamasiyɛnw u bɛɛ ka surun ɲɔgɔn na mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen fana i b'a sɔrɔ a fila bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ olu la donc o b'a yira k'a fɔ bana don donc a bɛ se ka bɔ cogo dɔ la voilà u bɛ se ka surun ɲɔgɔn na u bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ na mais k'a fɔ ko ni hypertrophie bénin de la prostate y'i sɔrɔ k'a fɔ diyagoya ko cancer de la prostate fana b'i sɔrɔ o tɛ wajibi ye maintenant n bɛna ɲɛfɔ ye e kan ka mun de kɛ walasa k'i kisi hypertrophie bénin de la prostate ma ok Gawusu Kulibali merci beaucoup merci Gawusu merci beaucoup voilà bienvenue Gawusu voilà merci beaucoup ok je suis très content merci maintenant et voilà le thème de ce soir est très important Gawusu et je suis avec beaucoup et bien sûr voilà merci beaucoup Gawusu voilà bon voilà donc aw minnu ye aw ka hali tubabu ka kɛnɛya la a ka bana kunnafoniyaw dɔw banabagatɔw kisi bana jugu caman ma voilà le prévenir aussi le problème c'est exactement ça voilà i ka kisi bana ma ka kisi bana jugu ma walasa bana jugu kana kɛ aw sata ye denmisɛnninya t'a la mɔgɔkɔrɔbaya t'a la bamananw ka kuma dɔ ko janto yɛrɛ la o kɔrɔcogo ka ɲi n'i y'i janto yɛrɛ la i bɛ kɔrɔcogoya ɲuman sɔrɔ voilà adamaden i bɛ don dɔ kɔlɔn senni don dɔ minɔgɔ kama voilà don dɔ kɔlɔn i b'o sen don dɔ minɔgɔ kama c'est très important voilà n'i y'ale to i ka kɛnɛya la k'a sɔrɔ bana t'i la wagati min na i kan ka dɔn i kan ka min kɛ i man ka min kɛ n'i ye taamasiyɛn min y'i la i b'a fɔ an filɛ ka minnu fɔ n'i y'olu taamasiyɛn y'i la i ka wuli joona ka taa dɔgɔtɔrɔso la a ka lajɛ n'a sɔrɔ min b'i la o ka dɔn walasa i ka furakɛ joona bana kana ka juguya ka dama tɛmɛ laɲini yɛrɛ o de voilà n ka chaîne yɛrɛ kɔnɔna na n ka laɲiniba yɛrɛ fanba o y'o de voilà laɲini fanba o y'o de walasa aw bɛ se ka kunnafoniya cogo min na aw bɛ se ka kunnafoniyaw sɔrɔ banaw kan cogo min na aw bɛ se ka banaw dɔn aw fana b'aw dama dɔgɔtɔrɔ ye wa tɛ komi diplôme b'aw bolo sa mais
aw ko yerde do parce que daka nawi banaw donga banaw tamasyon do voilà donc ali moy ka wa olafli wo mo ko kuma do fo minti tian walma ere fana isikalin do fen do la uli ga ta do so la ka to reti fu don yere kan voilà donc ni be ni kuna funan do ni be don yan do watu fana se ga kuro don yere ga son ga ta do so la voilà donc watu fana iganga kuro wi no so ere do wi no ibu ko luke o ere nu olu be se ga do fili konnana donc n'i tɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ n'a bɛ se ka na ni bana ye ni bana bɛ se ka juguya voilà donc maintenant n'i bɛ nin taamasiyɛn dɔn n'i bɛ ninnu fɛn dɔn n'i bɛ nin kunnafoniya ninnu dɔn a b'a to o kɔlɔlɔ ninnu olu t'i sɔrɔ n'i y'olu yɛrɛ la dɔrɔn i bɛ wuli ka taa dɔgɔtɔrɔso la walasa i bɛ kisi bana ma voilà c'est chaîne yɛrɛ nafaba y'o de ye walasa aw bɛ se ka kunnafoniya ɲuman sɔrɔ parce que mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u tɛ kunnafoniya dɔn kulonkɛ de ka di mɔgɔw ye bi kosɛbɛ ka tɛmɛ sɛbɛn kan donc ni ye sɛbɛ kulonkɛ ka di sa mais i ka sɛbɛ dɔ fana ka senkɔrɔ ale nafa ka bon kosɛbɛ walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman dafalen sɔrɔ cogo bɛɛ lajɛlen na voilà ka d'a kan foyi fana tɛ se ka kɛnɛya fana tɛ se ka sɔrɔ ni dɔnni fana tɛ voilà walasa i fana ka se ka dɔnni fana sɔrɔ fo i ka dɔnni tigilamɔgɔw minnu y'a ɲɛɲini ka ɲɛdɔn minnu y'a kalan kɛ i n'olu fana ka se ka i ka se n'olu ka se ka baro i k'olu fana ka hakilinaw dɔn olu fana ka se ka kunnafoniya d'i ma voilà donc walasa i fana bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogo min na voilà. Ok, d'accord. Donc maintenant, an ye an bɛna kuma prévention an bɛ se ka mun de kɛ walasa k'an kisi hypertrophie benigne de la prostate ma voilà hypertrophie benigne de la prostate voilà minnu bɛ k'an suit n'a sɔrɔ min ye minnu fana siɲɛ fɔlɔ ye ka vidéo lajɛ voilà donc sɔnni ka a bɛ se ka min kɛ k'aw kisi a ma sɔnni k'o ɲɛfɔ a ye bon minnu siɲɛ fɔlɔ don a bɛ aw wuli n ka chaîne kan voilà walasa n'i ye kunnafoniya kura di wagati o wagati tarata o tarata sibiri o sibiri aw ka se ka vidéo kura sɔrɔ a ka se k'o lajɛ an bɛ kuma banaw kan voilà donc o ta bannen sibiri o sibiri 21h wagati fana donc ni aw bɛ jɛn an bɛ vidéo kɛ bɛ kuma bana fana kan walasa aw bɛ kunnafoniya ɲuman fana sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na voilà ok d'accord donc o bɔlen kɔfɛ yen fana voilà donc n bɛ a ɲɛfɔ aw ye o bɔlen kɔfɛ komi ko prévention voilà prévention o ye jumɛn ye voilà prévention an bɛ se ka mun de kɛ walasa k'an kisi ni problème ninnu ma n'o ye hypertrophie benign de la prostate ye walasa k'a ɲɛfɔ e ye hypertrophie benign de la prostate o bana tɛ k'a fɔ ko n'i ye nin kɛ k'a t'i sɔrɔ diyagoya la o bana tɛ voilà k'a fɔ n'i ye nin kɛ a tɛ sɔrɔ yɛrɛ fiyewu fiyewu ka d'a kan i ye nin kɛ o bana tɛ a bɛ se ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ wala i y'i kɛ cogo o cogo nka fɛn dɔw bɛ yen nɔ ko dɔw bɛ yen nɔ n'i y'olu kɛ walima n'i hakili to fɛn dɔw fana na a b'a to a t'e fana sɔrɔ voilà donc hali n'a b'i sɔrɔ sa nka a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ a bɛ yɔrɔ ma janya ka bɔ a kɔni ma a kɛra cogo o cogo voilà c'est bon voilà donc ok merci beaucoup voilà donc foli diyara n ye kosɛbɛ voilà donc komi n y'a ɲɛfɔ a ye cogo min na an bɛ continuer ka an bɛ question jaabi en même temps donc an bɛ continuer an ka débat fana fɛ voilà an bɛ continuer an ka débat fana fɛ voilà donc i bɛ se ka min kɛ n'o ye walasa k'i kisi hypertrophie na prostate ma donc a yirala k'a fɔ étude caman y'a yira k'a fɔ étude il y a une étude australienne qui a été faite voilà olu y'a yira des années passées voilà olu y'a yira k'a fɔ ko hypertrophie bénigne de la prostate Aïcha Doumbia merci beaucoup Aïcha foli diyara n ye kosɛbɛ bienvenue merci beaucoup voilà donc on est là merci Aïcha bienvenue voilà c'est ma chaîne voilà donc maintenant an bɛ ɲininkali ni ɲininkali min b'i fɛ i bɛ se k'a fɔ Aïcha voilà i bɛ se k'a fɔ et puis an bɛ ka ɲininkali fana jaabi voilà komi n y'a fɔ a bɛ musow nafa a bɛ cɛw nafa ten a bɛ musow fana nafa ten ka d'a kan i kɛra muso ye cogo o cogo cɛ b'i bolo voilà denw b'i bolo voilà donc dɔgɔnin kɔrɔ fana tonton fana b'i bolo voilà prévention voilà donc prévention komi n y'a fɔ a ye cogo min na prévention ye a dɔ ye mun ye fɔlɔ komi n y'a fɔ étude australienne na u y'a yira olu ye étude dɔ kɛ u y'a yira k'a fɔ ko cɛ minnu n'u bɛ cɛnimusoya kɛ kosɛbɛ a ka dɔgɔn k'a fɔ hypertrophie bénigne de la prostate b'u minɛ voilà donc minnu bɛ cɛnimusoya kɛ kosɛbɛ a bɛ hakili to
mana fo cogo voilà donc wala sa usika faamuya cogo min na a ka dɔgɔ olu fɛ yen nɔ hypertrophie bi ni la prostate bi olu minɛ voilà. donc a yira k'a fɔ fana fɛn dɔw bɛ yen nɔ i k'i hakili to olu la kosɛbɛ voilà n'o ye dumuni dɔw ye olu n'i b'olu dun kosɛbɛ i k'i hakili to olu la walasa hypertrophie na prostate a kana min minɛ voilà o dɔ ye mun ye o dɔ ye mun ye kafe tea gulɔ voilà mɔgɔ minnu b'olu min a ka surun olu la kosɛbɛ hypertrophie na prostate a k'olu minɛ voilà donc i bɛ se k'i kɔlɔsi a ma cogoya wɛrɛ jumɛn fana na o ye farikolo ɲɛnajɛ i ka to ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ voilà i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ voilà farikolo ɲɛnajɛ ale nafa ka bon kosɛbɛ voilà donc mɔgɔ min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ a kɛ ka di bɛ yen nɔ fura dɔw fana bɛ yen nɔ i b'i kɔlɔsi olu tali la ka n'olu ta i kun fɛ k'a sɔrɔ ni dɔgɔtɔrɔ dɔ ka yamaruya kan tɛ hali n'i b'a ta fana ni dɔgɔtɔrɔ in b'a sɛbɛn a b'a sɛbɛn min bɛ bɛ i fari ma min tɛ kɛ damatɛmɛ ye i fari la voilà ok voilà donc maintenant o fura ninnu dɔ ye mun ye komi n y'a fɔ les antihistaminiques voilà antihistaminiques dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ se k'a kɛ voilà bon infection de donc olu dɔw bɛ se k'a kɛ voilà décongestion nasale fana voilà décongestion nasale olu dɔw fura dɔw bɛ yen olu bɛ se k'a kɛ i b'a fɔ les pisto cetadurone donc olu dɔw fura dɔw bɛ yen nɔ olu dɔw bɛ se ka na ni a kɔlɔlɔ ye voilà donc olu fura ninnu n'a sɔrɔ i bɛ to k'olu ta ka sɔrɔ i ma se dɔgɔtɔrɔso la ka sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ ma i lajɛ voilà caman bɛ yen nɔ u bɛ taa san kare kɔnɔnaw la walima dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ fana u bɛ taa san pharmacie la ka sɔrɔ ordonnance tɛ voilà donc n'i tora k'olu ta ka sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ dɔ ka yamaruya kan tɛ voilà ni mɛnna olu tali la olu dɔw fana bɛ se ka a fana favoriser voilà maintenant infection urinaire ninnu voilà sugunɛ infection urinaire ninnu fana ni o bɛ to k'i minɛ kuma bɛɛ voilà donc maintenant olu fana bɛ se ka a favoriser voilà voilà o bɛ sɔrɔ mun fɛ infection urinaire min bɛ sɔrɔ mun fɛ n'a sɔrɔ i tɛ to ka i ka sugunɛ fɛn na bila par exemple n'a sɔrɔ ni sugunɛkɛ b'i la voilà i ka jija fana ni sugunɛkɛ b'i la wagati bɛɛ lajɛlen na i ka t'i sugunɛ kɛ wala kana sugunɛ mara o problème bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ kosɛbɛ ni sugunɛ b'u la u tɛ sɔn ka taa sugunɛ kɛ u bɛ sugunɛ mara wala u bɛ sugunɛ mara sugunɛ bɛna caya vessie kɔnɔna fo vessie bɛna fa nka o bɛɛ de b'a mara olu yɛrɛ bolo ko n'u y'o kɛ k'o de cɛya ye walima olu bɛ s'u yɛrɛ la o tɛ n'i bɛ to ka sugunɛ mara ka caya tuma bɛɛ i bɛ to ka sugunɛ kɛ b'i minɛ i tɛ sɔn ka taa sugunɛ bɛ sugunɛ mara o bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni hypertrophie bénigne de la prostate ye voilà adénome bɛ se ka sɔrɔ o fana fɛ ka d'a kan sugunɛbara fɛn o fɛn ni o tɛ vide a falen don kuma bɛɛ voilà donc o bɛ se ka na ni sababu ye ka na ni problème d'infection urinaire ninnu ye donc n'olu fana bɛ kɛ a bɛ se k'i surunya prostate la kosɛbɛ voilà a bɛ se k'i surunya prostate la kosɛbɛ o kama ni sugunɛkɛ y'i minɛ dɔrɔn i kana sigi i ka t'i sugunɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ la ni sugunɛkɛ y'i minɛ voilà donc o bɛ se k'i kɔlɔsi o bɛ se k'i kisi hypertrophie na prostate in fana ma kosɛbɛ voilà o komi n y'a fɔ cogo min na n ko cɛnimusoya in n'i b'a kɛ ka caya fana a ka gɛlɛn hypertrophie na prostate k'i minɛ parce que lawaji mana na prostate fɛn kɔnɔna na donc ni a to ka vide donc a b'a to a tɛ sɛgɛn joona donc a bɛ se k'i kisi a ma o de ye o yɔrɔ explication ye walasa i ka o yɔrɔ faamuya voilà maintenant merci beaucoup Kassim Traoré courage pour ton travail merci Kassim avec quel de kama avec plaisir Kassim merci beaucoup Aïcha voilà oui docteur pardon et est-ce que voilà ça se contamine non bon non hypertrophie Aïcha hypertrophie de la prostate bana tɛ ko mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ contaminer n'a ye voilà k'a fɔ ko i ni mɔgɔ dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ n'a jɛnna i fɛ k'a bɛ se ka i contaminer walima n'a ye dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ walima n'aw joli siraw farala ɲɔgɔn na voilà c'est pas une maladie infectieuse k'a fɔ ɲɔgɔnnaw de don non ça ne se contamine pas a tɛ contaminer voilà merci question diyara n ye kosɛbɛ merci beaucoup voilà merci pour le courage aussi ka question poser c'est très important mɔgɔ caman bɛ ka suivre mais caman bɛ siran bɛ ka maloya ka question poser bon maloya t'a la kɛnɛya de don voilà kɛnɛya de don
fo i tɛ se ka kɛnɛya ɲɔ labila ni kɛnɛya yɛrɛ tɛ voilà donc maintenant i tɛ se ka fɛn o fɛn bɛ yen fana k'i t'a dɔn i t'a dɔn de donc maintenant ni occasion b'i bolo ka ɲininkali kɛ i b'a ɲininkali kɛ c'est une occasion voilà sinon pour que ka se ka ni kuma ni jaabi sɔrɔ i ka taa dɔgɔtɔrɔso la i ka taa consultation ticket ta i k'i sigi aran na fo tuuru ka se i ma ni tuuru ser'i ma voilà ni tuuru sera wagati min na i bɛ don n'i donna ni ɲininkali dɔrɔn de b'i bolo i bɛ ɲininkali dɔrɔn de fɔ o dɔrɔn de f'i ye voilà de un d'abord i ka wari perdu de deux i ka temps perdu de trois voilà i taara ka taa i sigi ka lamɛnni kɛ diyagoya la hali n'a sɔrɔ nege kun t'i la voilà mais nin occasion in maintenant grâce à l'internet voilà e ni ne an bɛ se ka baro kɛ ka sɔrɔ an tɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na e bɛ se ka ne ka kuma kɔnɔna na i bɛ se ka ɲininkaliw kɛ n bɛ ɲininkaliw jaabi voilà donc i b'o dɔn n'i y'o dɔn o fana ye dɔnniya dɔ de ye voilà dɔnniya tɛ sɔrɔ ten tɔ f'i ka fɛn dɔ de kɛ voilà i b'a sɔrɔ o cogoya de la fɛn tɛ k'a fɔ i n'a bɛ wolo diɲɛ kɔnɔ i n'a bɛ bange ɲɔgɔn fɛ diɲɛ kɔnɔ i b'a ye to voilà i b'a ɲini diɲɛ kɔnɔ i b'a sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ et c'est comme ça i bɛ taa fana k'a to diɲɛ in fana kɔnɔ i mɔgɔ de b'a ɲini fana o b'a sɔrɔ c'est comme ça voilà donc fɛn dɔ a tɛ sɔrɔ gratuitement voilà donc maintenant heureusement ne ni aw bɛ ka baro kɛ ne ka baara de don bon caman bɛ ka ne lajɛ dɔw ka baara dɔw fana ka baara tɛ voilà donc minnu ka baara n'u m'a faamuya u bɛ se ka ɲininkali kɛ minnu fana ka baara don fana ni o m'a faamu u bɛ ɲininkali kɛ minnu ka baara fana tɛ n'u ma min faamuya u bɛ ɲininkali kɛ voilà c'est comme ça an bɛ évoluer ɲɔgɔn fɛ voilà c'est bon voilà voilà donc comme n y'a fɔ cogoya min na voilà donc maintenant i ka ni sugunɛkɛ in minɛ i ka taa sugunɛ kɛ i kana sugunɛ mara voilà ça c'est compris o bɔlen kɔfɛ fana mɔgɔ caman bɛ yen nɔ ni su kora i b'a sɔrɔ o ji min ka ɲi nɔ mɛ su mana ko i b'a sɔrɔ u bɛ ji min k'a dama tɛmɛ voilà dɔw bɛ ji min ka ɲi su fɛ komi n ka video tɛmɛnen dɔ la n y'a fɔ n ko i ka to ka ji min kosɛbɛ voilà n ko ji min ka ɲi adamaden ma voilà donc maintenant su fɛ sɔnni k'i da i ka ji min kosɛbɛ voilà i ka ji min kosɛbɛ voilà walasa a bɛ se k'i kisi bana ma a bɛ se k'i kisi crampe musculaire ninnu fana ma voilà nka n'a fɔra i ka ji min hakɛya de bɛ a la voilà donc maintenant n bɛna o ɲɛf'i ye sɔnni k'o ɲɛf'i ye question dɔw bɛ n bolo jaabi voilà donc maintenant il y a Kasim merci beaucoup Kasim n ka foli b'i ye foli diyara n ye kosɛbɛ voilà merci beaucoup voilà donc maintenant comme invité la Diarra ok merci Dadi Boss merci beaucoup mon frère voilà merci beaucoup ça fait longtemps merci voilà donc maintenant Kasim Traoré voilà il y a pour comment éviter la diarrhée voilà comment éviter la diarrhée voilà bon ka diarrhée éviter c'est très très complexe voilà comment niveau ka diarrhée éviter fɛn caman caman de bɛ diarrhée la mais faut que ka kun de dɔn fɔlɔ ka d'a kan diarrhée bon mun tɛ diarrhée dɔn o ye kɔnɔboli de voilà kɔnɔboli kun ka ca kosɛbɛ kun caman de bɛ a la fo i ka kun de dɔn fɔlɔ n'i ma kɔnɔboli kun dɔn n'i ma kɔnɔboli kun dɔn i bɛ se ka kɔnɔboli bali voilà f'i ka kun de dɔn voilà a kun dɔw bɛ yen o ye bana ye voilà bana dɔw bɛ yen olu bɛ se ka na kɔnɔboli par exemple misaliya la i b'a fɔ sida i b'a fɔ les infections parasitaires les infections bactériennes voilà a ka ca quoi bana caman caman de bɛ yen minnu bɛ se ka na ni kɔnɔboli voilà mais kɔnɔboli fana bɛ se ka na ka sɔrɔ bana yɛrɛ fana tɛ voilà naturel a bɛ se ka na ten tɔ ka sɔrɔ bana yɛrɛ tɛ cause kɔni b'a la mais i b'a sɔrɔ bana tɛ o dɔ ye mun ye i b'a fɔ ni dumuni dɔw bɛ yen n'olu dun voilà olu bɛ se ka kɔnɔboli dɔw bɛ yen nɔ sisan n'u ye sɔ dun a bɛ se k'u kɔnɔboli dɔw bɛ yen nɔ n'u ye sogo caman dun voilà viande sogo caman dun a b'u kɔnɔboli dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ voilà dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ n'u ye dumuni nɔnɔ caman min o kɔnɔ bɛ se ka boli voilà donc ka sɔrɔ o tɛ bana ye u ye dumuni dɔ de dun ni o kɛra sababu ye k'u kɔnɔ boli dɔw b'a sɔrɔ foyi yɛrɛ tɛ dumuni na n'u y'a caman dun a bɛ se k'u kɔnɔ boli mais dɔw bɛ fana i b'a sɔrɔ u bɛ dumuni dɔw dun fana i b'a sɔrɔ nɔgɔ dɔ b'a la voilà i b'a sɔrɔ nɔgɔ dɔw b'a la o nɔgɔ ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔnɔ fana boli voilà o nɔgɔ ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔnɔ boli voilà donc maintenant n'olu kɛra an b'a fɔ intoxication alimentaire voilà o bɛ se ka intoxication alimentaire fana bɛ se ka kɛ sababu ye ni kɔnɔ bɛ se ka boli o fana na c'est bon voilà donc maintenant bana ninnu bɔlen kɔfɛ intoxication alimentaire ninnu bɔlen kɔfɛ maintenant dumuni dɔw bɛ yen n'i y'olu dun n'olu bɛ kɔnɔ boli ninnu bɛɛ bɛ se ka k'a cause ye voilà f'i k'o kun de dɔn voilà walasa ka se ka dɔn n'a sɔrɔ ni min bɛ ka se min bɛ ka ni kɔnɔboli sababuya ye voilà walasa i bɛ se ka éviter voilà an bɛ se ka min fɔ n'a sɔrɔ kɔnɔboli t'i la an bɛ se ka min fɔ bana kɔni i bɛ kɔlɔsi bana ma bon bana sɔrɔ cogo ka ca f'i ka dɔn fana
bana minnu bɛ se ka kɛ f'i k'olu mun bɛ se k'i kisi olu ma f'i k'olu dɔn mais là c'est compliqué o ka gɛlɛn i ka se k'olu bɛɛ dɔn voilà c'est très compliqué voilà mais an kɔni bɛ se ka min conseil min d'i ma n'i bɛ dumuni min dun i k'o dumuni woloma ka na dumuni bɛɛ dun kun fɛ ka na dumuni san kare kɔnɔnaw la dumuni minnu nɔgɔlen don dumuni fana n'a bɛ ka feere gidɔrɔn daw la sɔnni i ka dumuni fana kɛ i k'a kɛ i k'i tɛgɛ ko ka jɛ kuma bɛɛ safunɛ na i k'i tɛgɛ ko ka jɛ kuma bɛɛ safunɛ na i kana tɛgɛ ko ji gansan na walima i kana tɛgɛ ko dɔrɔn voilà i kana tɛgɛ ko dɔrɔn ji gansan na ka t'i tɛgɛ ka taa dumuni k'o cogo la ka d'a kan n'i y'o kɛ a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye i ka adamadenya la voilà merci beaucoup voilà ok voilà donc ɲininkaliw caman bɛ yen nɔ il y a Gawusu Kulubali docteur souvent j'ai besoin d'uriner arrive voilà mais qu'on essaye de se réserver l'oncopé pour éviter le problème oui bien sûr voilà comme n y'a fɔ cogo min na n'i bɛ sugunɛ mara n'i bɛ sugunɛ mara ka caya a bɛ se ka ni problème bɛɛ comme n ye question jaabi cogo min na n'i bɛ sugunɛ mara ka caya a bɛ se ka ni kɔlɔlɔ caman ye wala i b'a fɔ hypertrophie benigne de la prostate ninnu walasa ka kisi o ma ni sugunɛ kɛ minɛ dɔrɔn i ka taa sugunɛ kɛ ya Djeneba Tal merci beaucoup Djeneba merci beaucoup a diyara n ye kosɛbɛ voilà ya Mariam Jakite merci n ka foli bɛɛ bɛ yen n bɛ foli k'aw bɛɛ lajɛlen merci je vous remercie beaucoup voilà il y a Amidou Dramé. Ah, Amidou, ça va? C'est un agent de santé. Amidou Baraké Pongé. Voilà, centre de dermatologie là. Donc, merci Amidou pour le suivi. Nga foli be of fe ka naje nga abonné la fe ka naje nga foli ba bela jene mun ra abonné te fana ba abonné nga foli ba bela jene ensemble on est taganya fait inchallah voilà Yamidou voilà merci beaucoup voilà Amidou bon Amidou n'est pas en retard quand il est retard la note n'est pas en retard on est ensemble voilà il y a Lalaïta merci beaucoup courage merci beaucoup il y a Moussa Sissoko Moussa merci beaucoup voilà il y a bon merci beaucoup Moussa il y a Badrissa Togola à Togola ça va Abitogodi et aussi ça va là-bas. Voilà, il y a Biosanté, voilà, Moussa, 6 6, ça va 6. Voilà, donc 6, Bibaraka Biosanté, là, laboratoire Biosanté, c'est grand labo Béliva, le Bibaraka Medina Koura, où est Djolta, où est Djolta, ok. Voilà, donc le propriétaire, c'est Ousmane Kanti. Voilà, on a fait le Banaka Djamakoul Beladjani. Merci et puis courage aussi. Voilà, donc Kenya, Mouchama de Fragnon, voilà, ça Kenya, c'est la Sawati Chogomina. Voilà, merci beaucoup. Et on a fait le Biosanté Moubeladjani. Il y a Bamoussa, merci Bamoussa Sora. Courage, merci beaucoup. Il y a Fouta Touré, voilà Touré, merci beaucoup. Et n'a faut pas oublier la Jenny. Bon, on nous quand Nadjen Waratina, ni n'ingal ba fait, obse ka ni n'ingalike. Voilà, obse ka ni n'ingalike. Voilà, ya ka ni n'ingalu jabi fana. Voilà, donc bah comme il y a fait choix mina ni sugune ke bola, ata ni sugune mo ko mina ke na sugune mara, ikata sugune ke jona. Voilà ça bana kana kani mine. Voilà ça et vesi nous fana toro kana no soro dona na tolola. Ok, voilà, merci Diana, merci beaucoup Tal, merci beaucoup, voilà, donc maintenant, toujours une question va vous faire avec une question Djabi, voilà, donc comme on a eu Tomadjan, hier nous sommes à 44 minutes, voilà, maintenant une question même fait, n'hésite pas, quand on a hésité, il y a une question posée, on va avoir une Djabi, voilà, qu'il y a une prostate, un problème, ou bien une question européenne qui concerne la santé, il n'y a pas de problème, posez la question, et voilà, moi Djabi Fana, merci beaucoup, ok, voilà, il y a... Quand je fais pipi, souvent j'ai mal au ventre. Oui. Voilà. Bon, ni bisouna que ni souna là. Voilà. Donc maintenant, s'il vous plaît, je voulais connaître votre âge. Maintenant, âge, si ça ne vous dérange pas. N'a tu dérangé ni psychologie foine avec Djan Kosovo. Voilà, voilà, en fonction de ton âge. Voilà, c'est ce qu'on peut dire. Voilà. Maintenant, bon, tout compte faire. Ni bisouna que ni souna Jenny. À cause de voilà voilà oui ni sugunɛ kɛ ni sugunɛ bɛ ka kɔnɔbara dugumala bɛ dimi voilà prostate bɛ se k'o kɛ voilà ou bien n'a sɔrɔ prostate infection urinaire dɔw fana bɛ se ka kɛ ou bien au niveau de la vessie voilà problème bɛ se ka k'o yɔrɔ fana na voilà maintenant n'a sɔrɔ i ye sugunɛ mara kojugu n'i ye sugunɛ mara kojugu k'a fɔ vessie falen don k'a fɔ sugunɛbara falen don kojugu voilà o la sugunɛ dugumala fana bɛ se k'i dimi n'i taara sugunɛ kɛ o yɔrɔ la voilà kɔnɔdimi misɛnmanin bɛ se ka kɛ yen mais ni sugunɛ kɛra ka ban dɔrɔn a bɛ tɛmɛ. Alors, maintenant, son sugunɛ bɛ dimi bɛ kɛ o bɛɛ la sugunɛ kɛlen kɔfɛ o la il faut voir voilà il faut que consultation kɛ i k'a lajɛ voilà n'a sɔrɔ o de don voilà de consultation kɛ k'a lajɛ voilà n'o tɛ fana n'i m'a faamuya i bɛ se ka ɲininkali reprend ou bien n'a sɔrɔ kuma wɛrɛ b'i fɛ ou bien sɔrɔ ɲininkali i bɛ se ka ɲini i bɛ fɛ ka ma min faamuya i bɛ se k'o fɔ voilà n'i ka o ɲininkali fana jaabi
Voilà. Donc, comme toujours, mes prévention côté de là. Voilà, mes prévention, mais un à la fois, et peut-être la prostate moins radéro. Maintenant, avec ce chogodi, voilà, avec ce bentia chogodi, kolot men voilà mun nana retard là, voilà, donc le c'est ka famille, en mun faut kateme, voilà, et kolot mon de voilà, nama frate jona, voilà, ul be folen ko fe. Am se ka mun ke, voilà, ça en kishi, hypertrophie bénin la prostate ma. Voilà. Ok, voilà, merci beaucoup. Maintenant, hypertrophie de bini de la prostate, il y a adénome de la prostate, ou adénome lymphite bini de la prostate. Voilà, donc à trop voilà, bon, on fait un bon langage à fort, chokorba bana. Voilà, chokorba bana. Voilà, donc on avait donné un fait un lokosebe. N'avait un fois la kausoro, bon, et ça biduru kayele, et a voulu soro kosebe. Voilà, biduru kayela voulu soro. Maintenant, bioro, comme il y a fait des virus d'amener, bioro, car c'est bichegi en anima. Kɛmɛ sara la a bɛ mɔgɔ 60 de sɔrɔ maintenant ka taa 85 ka yɛlɛ 100 sara la voilà donc a bɛ 90 mɔgɔ 90 de sɔrɔ donc o b'a yira k'a fɔ bana min don a fanga ka bon kosɛbɛ voilà Mohamed merci beaucoup Mohamed courage Mohamed merci et voilà donc je vous remercie beaucoup voilà donc o bɔlen kɔfɛ yen nɔ voilà donc an y'a cogoya caman de la i bɛ se k'i kɔlɔsi n'i y'olu kɛwale ninnu kɛ voilà donc a bɛ se ka i kisi hypertrophie prostate ma voilà comme n y'a fɔ maintenant sufɛ maintenant à partir de 19h maintenant à partir de 19h ka taa sɔgɔmada ka se 19h ma i ka ji min kosɛbɛ maintenant ka taa 19h la fo ka taa se da wagati ma i bɛ se ka ji min voilà i bɛ ji min voilà 4 verres d'eau voilà 2 verres d'eau c'est pas un problème voilà i ka ji min voilà mais n'i bɛ jimafɛnw i b'a fɔ boisson voilà les ji ninnu walima ji caman min kojugu damatɛmɛ kojugu da wagati selen voilà n'i bɛ da wagati i bɛ se ka ji dɔɔni min k'i da voilà donc maintenant voilà donc ala kɛra verre ɲɛ 2 ɲɔgɔnna ye voilà donc o ye verre ɲɛ 1 mɔgɔw tɛ kelen voilà donc maintenant ka jimafɛn baw min su fɛ voilà ka dumuni bɛ se ka ji la na farisogo la kosɛbɛ i b'a fɔ par exemple zɛrɛn n'a ɲɔgɔnna o bɛ sugunɛkɛ bila dɔw la kosɛbɛ minnu bɛ sɛri fana min voilà su fɛ voilà donc n'olu ye sɛri min donc a caman na a bɛ sugunɛkɛ baw dɔ la maintenant objectif ye mun ye c'est à dire que c'est pas bon kuma bɛɛ e dalen sunɔgɔ la i ka to ka wuli kuma bɛɛ ka taa ɲɛgɛnɛ kɛ parce que i bɛ ka su fɛ i dalen i bɛ se ka taa wuliko 5 wuliko 6 ka taa ɲɛgɛnɛ kɛ sɔnni dugu ka jɛ c'est pas normal voilà donc maintenant n'i b'olu kɛ tout ça ça fatigue la vessie voilà donc vessie tɛ fo labilali min kɛ sugunɛ videli min kɛ olu bɛ se ka na ni sous d'infection urinaire ye voilà donc comme fɛn min don o sɔrɔ cogo ka ca kosɛbɛ voilà merci beaucoup il y a Dramé qui les salue donc pourquoi les impuissances sexuelles est très fréquent chez les jeunes d'aujourd'hui bon voilà donc Dramé merci beaucoup. Bon, Dramé, impuissance sexuelle, Katia et Genofino, il y a plusieurs causes. Hein. Il y a plusieurs causes. Il y a Kongatia Kosebe. Mais pour me citer, mais la vidéo qui est impuissance sexuelle, ça, beau pour me citer, voilà, nous nous mettons fana, voilà. Donc, on a une vidéo qui est uniquement sur l'impuissance sexuelle. Voilà, Genofino. Mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ fana fɛ yen nɔ ka d'a kan bana don a bɛ ka mɔgɔ caman sɛgɛn kosɛbɛ a bɛ ka mɔgɔ caman tɔɔrɔ kosɛbɛ mais n bɛna vidéo k'a kan promesse voilà maintenant pour que ka kuma jaabi impuissance sexuelle normalement un jeune a man k'i sɔrɔ voilà donc maintenant bon 45 ans 50 ans 60 ans voilà donc sexe fanga bɛ se ka dɔgɔya dɔɔni ça peut pas être comme un jeune de 18 ans, 20 ans, 25 ans, 30 ans, bon, c'est pas pareil. Voilà, vous le savez qu'il est mais il y a des ça, non. Demsen Fitinou, à 20 ans déjà, ou 25 ans déjà, il va se trouver fort à ta dame négaba. Voilà, ça va se faire un soro. Voilà, donc voilà, ça va se faire un soro, à son à se satisfait. Voilà, donc maintenant, on va y avoir fort problème, non. Maintenant, continuez avec ma Djavi Dramé. Voilà, merci. Voilà, il y a Gossou Koulibaly. Gossou, merci. Voilà, donc il y a Kassim qui demande 22 ans. Bon, Kassim, voilà, Kassim a question Djavi. Et Kassim, 22 ans, qui est jeune. Voilà, donc maintenant, non, prostate de problème qui est sur. Voilà, donc sûrement, c'est peut-être une infection de bébé qui est peut-être de ce là, ou il a dit, voilà, ça, qu'il a une banadero. Il y a famille. Voilà.
Ok, donc maintenant, Dramé, voilà, donc maintenant, je vais continuer avec moi, après je viens sur Gaussou. Voilà, donc maintenant, impuissance sexuelle, kun caman de b'a la. A kun fɔlɔ dɔ ye mun ye fɔlɔ, il y a un manque de sport chez nous. Voilà, o kunba o jɔyɔrɔba b'a la. Jeunes caman bɛ mɔgɔ tɛ sport kɛ, sport ka go, n bɛ se k'a fɔ, n'an ye misaliya ta Mali yɛrɛ ka fɔlɔ, sport ka go Maliyɛn ni fɛn camanba de ye. Voilà, Maliyɛn ka yɛrɛ ka film lajɛ plus de 2 heures, 3 heures de temps, 4 heures de temps, passer toute la ka su bɛɛ kɛ film lajɛ la, mais hali n'a fɔra ka 30 minutes kɛ farikolo ɲɛnajɛ la, o tɛ se ka kɛ. U b'a fɔ temps t'olu bolo, olu ka baara ka ca, mais film lajɛ non, courage b'u la ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan. Voilà, donc n'i tɛ sport kɛ, bon, pour que k'a faamuya, parce que impuissance sexuelle dɔw bɛ yen nɔ, bon, bana don, mais dɔw tɛ bana yɛrɛ ye. Voilà, mais cɛya tɛ wuli ou bien cɛya kan ka mago min a tɛ se k'o ɲa. Voilà, donc maintenant a tɛ se ka muso satisfait. A dɔw ye bana ye, mais dɔw yɛrɛ tɛ bana ye, mais généralement jeune fɛ i b'a sɔrɔ a caman na i b'a sɔrɔ bana yɛrɛ tɛ. Voilà, i b'a fɔ n filɛ ka min fɔ ne ye, ni fɔn t'e la, n'i ye cɛnimusoya daminɛ i bɛ sɛgɛn joona, n'i sɛgɛnna joona, donc maintenant hali bɛɛ bɛ taa sɛgɛn kan, parce que fɛn min don a bɛ kunkolo de la, c'est dans le cerveau. A b'i kunkolo de la, n'i y'a bila i kunna nege b'i minɛ, n'i y'a bɔ i kunna nege bɛ bɔ i la, c'est ça. Bon, donc maintenant hali n'a sɔrɔ muso n'i ye muso la i bɛ fɛ ka cɛnimusoya kɛ, nka ou n'a sɔrɔ i bɛ k'a kɛ ni i bɛ ka kɛ waati na ni fanga nana dɔgɔya, n'i nana sɛgɛn quoi, n'i nana sɛgɛn, donc maintenant i bɛ ɲina, i bɛ plaisir min sɔrɔ la i bɛ ɲina kɔ, donc hali i bɛna taga sɛgɛn de kan, donc finalement a bɛ se ka cɛya jigin walima cɛya fanga dɔgɔya, voilà, walima k'i décourager yɛrɛ a kɛli la. Voilà, o bɛ kɛ olu tɛ bana ye, mais c'est dû à un problème, voilà, f'i ko problème corriger, n'i ye sport ni fɛn ninnu kɛ a b'a dabila. Maintenant dumuni kɛcogo dɔw fana bɛ yen nɔ, an ka dumuni kɛtaw man ɲi nɔ, voilà, il faut reconnaître. Voilà, i b'a fɔ sisan nɔ cube de bouillon ninnu, voilà, manji minnu bɛ yen nɔ, donc ni glutamate b'o la, bon glutamate filɛ ale bɛ jouer cɛya kan kosɛbɛ, voilà, c'est en termes d'impuissance sexuelle, voilà, donc maintenant a bɛ na ni cɛya fanga dɔgɔyali kosɛbɛ. Voilà, mais an dun fana an ka dumuni fanba bɛɛ kɛra manzini ye, manzini bɛ kɛ dumuni na, an b'a dun tile fɛ, an b'a dun sufɛ, an b'a dun wagati bɛɛ lajɛlen na, donc o bɛ kɛ sababu ye ka na ni problème tension ye, problème diabète ye, voilà, donc si mana kɔrɔbaya hali diabète ninnu olu bɛɛ bɛ se ka jouer cɛya yɔrɔ ninnu kan, o bɛ se ka cɛya fanga dɔgɔya, nka denmisɛnnin fɛ yen nɔ olu problème si tɛ yen, mais o bɛɛ la cɛya fanga bɛ ka dɔgɔya. Voilà, donc maintenant dumuni kɛtaw bɛ se ka kɛ, voilà, donc banaw fana bɛ yen nɔ, bana minnu fana bɛ se ka kɛ. Voilà, mais jeunes fɛ yen nɔ min ka ca kosɛbɛ, a bɛɛ tɛ bana ye, a caman ye an yɛrɛ ka comportement de ye, voilà, a caman ye an yɛrɛ ka comportement de ye, voilà, donc ni mɔgɔ sera wali tɔ la ka sport kɛ, ka farikolo ɲɛnajɛ k'o kɛ a kɛcogo la, voilà, au moins 30 minutes par jour, n'i sera k'o sɔrɔ farikolo ɲɛna chaque jour, c'est important, voilà, ou bien 4, 5, 6 fois par semaine, ou bien minimum quand même 3 fois par semaine, i ka se k'i jija k'o sɔrɔ, c'est important, i b'i dɛmɛ kosɛbɛ. Voilà, i ka dumuni kɛta fana dɔn, i bɛ se ka najini k'a to yen nɔ, i ka najini k'a to yen nɔ, voilà, c'est très important, n'i ye najini k'a to yen nɔ, a b'a to bana caman bɛ yen nɔ, donc i bɛ kisi olu ma, i b'a fɔ kulujɛla gosi ninnu, i b'a fɔ tension, diabète, fɛn wɛrɛw fana, voilà. Bon, ni n bɛ conseil min fana di, ka d'a kan i b'a sɔrɔ an fɛ yan nɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u bɛ weleliw kɛ, u bɛ docteur wele, u b'an yɛrɛ wele kuma bɛɛ ni problème b'u la, voilà, même pas 2 jours, dɔ in wele k'a fɔ ni problème b'a la, komi an tɛ tɔgɔ fɔli kɛ, mais j'ai dit seulement, voilà, ko k'a fɔ ale cɛya tɛ wuli alors qu'il n'a même pas, il a 31, 32 ans comme ça, voilà, donc a bɛ ka fura de ta, voilà, donc conseil bɛ min di aw ma, ni problème ye jeune min sɔrɔ u kana to so, u ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka lajɛ, voilà, ka ɲini ka ɲɛdɔn n'a sɔrɔ ni bana de don, ka dɔn ni bana yɛrɛ tɛ fana, k'a fɔ ko u bɛ ka fɛn dɔ dun, ou bien n'a sɔrɔ u ka duntaw de don, ou bien n'a sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ kɛbaliya don, ou bien n'a sɔrɔ environnement don, environnement fana bɛ se ka kɛ, voilà, i b'a sɔrɔ i bɛ ka kafoɲɔgɔnya kɛ yɔrɔ min na, i lafiyalen t'a yɔrɔ la, i tɔɔrɔlen t'a yɔrɔ la, ou bien i bɛ fɛ ka bila lɛsi la cogo min na, i bɛ kan ka bila haya min na, i bɛ fɛ ka kɛ cogo min na, ka bila i yɛrɛ ka minɛn kɔnɔ cogo, i tɛ ka bila o minɛn kɔnɔna na, o bɛɛ bɛ se ka na ni cɛya fanga dɔ la, cause ka ca quoi, komi n y'a fɔ cogo min na, parce que a bɛ hali de la c'est psychologique, voilà, donc bana bɛ se ka kɛ, psychologie bɛ se ka kɛ, fɛn caman b'a la, il y a des causes organiques, des causes non organiques, voilà, donc maintenant i ka taa dans tous les cas n'a ni fɛn o fɛn n'i y'a yira la, i ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka lajɛ n'a sɔrɔ ni min don, c'est très important, i ka furakɛ joona o de ka fisa, mais caman t'o kɛ, olu bɛ furaw de ta, voilà, depuis jeune de 20 ans, 25 ans, 30 ans, u bɛ furata daminɛ, n'a sɔrɔ i kan ka san 100 sɔrɔ, depuis sisan i ye furata daminɛ, i bɛ se san 40, san 50 ma sɔrɔ a la yɔrɔ o yɔrɔ, fura bɛna ban i la, fura tɛ nafa foyi ɲɛ i ye tuguni,
donc yɛrɛ bɛna depuis ma s'o ma i tagalan kɛra fura ni ma fura ta i tɛ se ka foyi kɛ donc n'i ser'olu ma n'i ma fura ta i tɛ se k'a kɛ hali o yɛrɛ la fana n'i ser'o ma n'i ma kunnaja hali n'i ye fura ta i tɛ nafa foyi sɔrɔ fura la fura tɛna se ka i foyi kɛ tuguni la fura tɛna se ka nafa foyi ɲa e ye tuguni o bɛna kɛ kɔlɔlɔba de i ni yɛrɛ hakili la fɔlɔ a bɛ i yɛrɛ hakili kan a bɛna kɛ kɔlɔlɔ fana i ni muso ni ɲɔgɔn cɛ parce que bɛnbaliyaw bɛna du kɔnɔna na ka da kan o de ye so furu kɛkun ye n'i ma se k'o ɲɛnabɔ a bɛ na ni problème caman ye furu kɔnɔna na. Ok, merci Dramé. Je pense qu'il y a un petit peu de question car voilà, non, mais il faut me faire une qui m'a répondu. Voilà, donc il y a Gaussou Koulibaly. Gaussou, merci beaucoup. Voilà, donc une question par rapport à la couleur de l'urine qui est souvent jaune, clair. Est-ce que ça peut expliquer cela? Bon, non, infection, il faut que la femme, ça dit souvent chlorophallénie. Souvent chlorophallénie a bêté banaï. Voilà, donc voilà, Maronia Gasso m'a expliqué pour que la famille. Souvent chlorophallénie a bêté banaï. Caman bɛ yen nɔ n'u ye sugunɛ kulɔri falen ka sugunɛ kɛra nɛrɛ ye dɔrɔn olu bolo ko bana de don ou bien ni sugunɛ kulɔri kɛra kɛra jeli ye ni sugunɛ yɛrɛ kɛra jeli ye n bɛ se k'a fɔ ni sugunɛ yɛrɛ de yɛlɛmana ka kɛ jeli ye o bɛ se k'a fɔ o de ye bana ye mais ka sugunɛ kulɔri kana yɛlɛma ka kɛ nɛrɛ ye voilà ou bien ka kulɔri falen ka foncer dɔɔni voilà donc olu bɛɛ tɛ bana ye. Voilà, olu bɛɛ tɛ bana ye bon généralement donc ni mun yɛrɛ bon olu faamuya ka gɛlɛn basique a couleur bɛ yɛlɛma a bɛ fɔ a ma kɛ nɛrɛ jɛman nɛrɛ yɛrɛ tɛ i b'a sɔrɔ a ka couleur bɛ yɛlɛma a tɛ kɛ jɛman kɔni a bɛ falen quoi voilà a couleur bɛ falen voilà donc maintenant olu bɛɛ tɛ bana ye voilà olu bɛɛ tɛ bana ye ka d'a kan n bɛ misaliya ta c'est physiologique quoi c'est-à-dire que c'est pas organique c'est physiologique. Voilà, ala yɛrɛ kɛlen ka adamaden dilan ten adamaden bɛɛ dilannen don cogoya kelen de la adamaden bɛɛ dilannen don cogoya kelen de la ala fɛ sɔgɔmada fɛ n'i wulila ka bɔ sunɔgɔ la n'i mɛnna ka sɔrɔ i ma fɛn kɛ n'i mɛnna ka sɔrɔ i ma sugunɛ kɛ sɔgɔmada fɛ n'i wulila ka bɔ sunɔgɔ la i b'a sɔrɔ sugunɛ kulɔri falenlen don voilà sugunɛ kulɔri a bɛ bɔ jɛmanya la a bɛ kɛ i b'a fɔ nɛrɛ voilà donc n'e t'a dɔn i b'a jate ko bana de don k'a sɔrɔ bana tɛ voilà n'i t'a dɔn i b'a fɔ ko bana de don k'a sɔrɔ bana tɛ nka n'i ye tile kɔnɔna daminɛ n'i ye ji min kosɛbɛ ka dumuni kɛ ka ji min kosɛbɛ i b'a ye sugunɛ kulɔri bɛ na a ɲɔ la a bɛ na jɛ a ɲɔ la voilà o b'a expliquer ye k'a fɔ i b'a fɔ vessie sugunɛ mara yɔrɔ min na a kɛlen b'a fɔ bɔlini i b'a fɔ bɔlini quoi. Voilà, donc n'i ye boisson muguni san misaliya don n'i ye boisson muguni san ka kɛ bɔlini kɔnɔ ka ji k'a kan ka ji fitinin k'a kan k'a lamaga i b'a ye a kulɔri durulen don a ka girin nka n'i ye ji dɔ fara a kan kulɔri in durulen bɛ bɔ a bɛ fɛgɛya et puis a ɲɛ bɛ jɛ donc plus i bɛ ji fara a kan plus a bɛ jɛ plus i bɛ ji dɔ fara a kan plus a bɛ jɛ voilà donc maintenant o b'a yira k'a fɔ journée kɔnɔna na ne mɛnna ka ji min voilà i bɛ ji minnu kɛ donc farisogo bɛ ji min produit n'olu bɛ na vessie kɔnɔ parce que i bɛ ka ji caman min o de kosɔn dɔw b'a fɔ n'i ye ji caman min i bɛ sugunɛ caman kɛ voilà donc i bɛ ji min na physiologiquement donc maintenant a bɛ na vessie kɔnɔna na donc ni o ji minnu bɛ na vessie kɔnɔna na a bɛ na ɲagami sugunɛ naturel min dilannen n'o ye jus ye jus duruni ye donc maintenant o bɛ na ɲagami donc n'o ɲagamina donc a bɛ jɛ o de kosɔn i b'a fɔ journée kɔnɔna na n'i bɛ ka ji min kosɛbɛ sugunɛ bɛ jɛ maintenant hali journée fana kɔnɔna na n'i mɛnna ka sɔrɔ i ma ji min i tɛ ka ji min 8 heures de temps i tɛ ka ji min i tɛ ka foyi min n'i mɛnna ka sɔrɔ i ma sugunɛ kɛ i ma ji min n'i taara sugunɛ kɛ i b'a sɔrɔ sugunɛ kulɔri yɛlɛmalen don jɛman yɛrɛ tɛ i b'a sɔrɔ a bama yɛlɛmalen don voilà i b'a sɔrɔ a bama yɛlɛmalen don mais n'i continue ka ji min a bɛ jɛ voilà olu tɛ bana ye voilà donc n bɛ se ka fɔ maintenant n'a sɔrɔ sugunɛ kulɔri de bɛ ka kɛ wagati bɛɛ a tɛ yɛlɛma a jɛlen tɛ kuma si waati bɛɛ a kulɔri yɛlɛmalen don san kalo 12 bɛ tile kɔnɔna na su fara tile kan sugunɛ kulɔri bɛ cogo i ye ji min ma ji min a bɛ cogoya kelen de la a kulɔri bɛ ma yɛlɛma ka kɛ i b'a fɔ nɛrɛ bɛ cogo min na voilà ou bien orange bɛ cogo min na donc maintenant o kɔni na wuli ka taa dɔgɔtɔrɔso la sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni min don o ka se ka dɔn voilà donc n'a sɔrɔ ni sugunɛw fana bɛ jeni o ka se ka dɔn n'a sɔrɔ min don voilà n'a sɔrɔ ni infection urinaire de don ou bien ni bana wɛrɛ de don o ka se ka dɔn voilà mais ni foyi tɛ ka k'i la n'a bɛ falen a bɛ jɛ a bɛ nɛrɛ voilà donc o tɛ bana ye. Voilà, je pense que Gaussou y a fait. Ok, merci beaucoup. Il y a Samouka et Samouka. Merci Samouka, merci beaucoup. Ok, on a fait le voyer, on a toujours, on a fait le voyer,
Folibaoye, merci beaucoup. Voilà, on peut continuer débat faire mes questions et réponses. Voilà, encore de la fois, Sibiro Sibiri 29 wati, on peut nous soro yanno. Voilà ça, kabana nyefoye, kabana kololo nyefoye. Voilà ça aussi qu'on a fait. Chama soro, kenyaka, na folibao bella jene. Merci beaucoup. Voilà, et gros bisous à vous tous. Na folibao bella jene. Merci beaucoup. Ok, merci. Voilà, donc maintenant on continue. Voilà, donc maintenant il y a Kassim Traoré. Kassim Traoré, merci beaucoup Kassim. Voilà, donc tu es meilleur et courageux pour tout ton travail. Merci beaucoup Kassim. Et je suis vraiment satisfait beaucoup que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup. Allah ka doumine, Allah ka wéré fana, Allah ka baraka do bela jenna, munu be kanga najeni watin konnana, munu fana be kana jali viro kelen ko fe. Allah ka baraka do bela jenna, Allah ka bega la nyinu sabati. Merci beaucoup. Yamilou Dramé, merci. J'ai reçu beaucoup de patients très jeunes qui ont des problèmes comme sa sexualité. Voilà, donc c'est vrai, voilà. Donc comme il va sur le effectivement c'est fréquent vraiment. L'impuissance sexuelle, il y a beaucoup de sur les jeunes surtout. Mɔgɔkɔrɔbaw wolo sɔrɔ cogo min na a bɛ jeunes sɔrɔ mais mɔgɔkɔrɔba caman b'a ta faamuya olu yɛrɛ tɛ se k'u yɛrɛ sɛgɛn olu bɛ ta kɛ dɔrɔn ka furaw san k'u ta o furaw san minnu b'u dogo minnu b'a bɔ kɛnɛ kan bɛɛ kɔni b'i ka fura san i ka cogoya la. Voilà, a caman yɛrɛ olu sɔn ka taa pharmacie la o ye maloya u b'u don wari di yala la furaw de san o fana na ni bana wɛrɛ ye bana bɛ juguya fo a bɛna kɛ sababu ye ka s'u yɛrɛ ni fana ma. Voilà, donc vraiment c'est un problème de santé publique. Voilà, un problème de santé publique, franchement parler. Mais comme il y a fait une vidéo kaka, voilà, une question je pense qu'il y a famille, ni ma famille c'est une quelqu'un bien reprend. Voilà, donc je dans la sonne mina vidéo kaka, voilà ça qu'on a fait, tiens, c'est la sur là. Impuissance sexuelle est ramenée comme un monde de voilà, donc kololo avec sur choco d'hier fana. Voilà, tamachien bon de voilà, kololo bon de voilà, ni ma frère que jona et puis c'est la monde qui voilà ça qui est impuissance sexuelle amina kuma ka vidéo na tola là inchallah. Mena bla comme il y a foutu avec moi pour un programme na mena kuma ka dono là et puis voilà donc on veut vidéo sur la kata don là na boa inchallah abna bona bora et voilà te do là. Ok, merci beaucoup. Voilà. Donc il y a Kassim, merci beaucoup Traoré. J'ai reçu voilà donc maintenant et voilà donc merci. Il y a quand j'ai fait le rapport sexuel là, maintenant je ne trouve pas beaucoup de sentiments. Voilà, donc maintenant, bon, donc il y a qu'on a été ko ate nafa bɛrɛ sɔrɔ la donc n'a fɔ tubabukan na sentiment voilà dɔw bamanankan na n'u tɛ ja wala u tɛ ja bɛrɛ sɔrɔ la ok bon olu kun ka ca voilà comme o fana fɔ a ye cogo min na voilà de un d'abord i partenaire c'est à dire que ni mɔgɔ min bɛ ka kafoɲɔgɔnya kɛ voilà bon a bɛ hakili to kuma n'a fɔ cogo do bi santé kɔnɔna de don maloya t'a la y a pas de tabou maloya t'a la voilà kɛnɛya de don mɔgɔ an bɛɛ mɔgɔkɔrɔba de mɔgɔ bɛ k'an suit n bɛ se k'a fɔ 99% c'est des adultes a bɛɛ mɔgɔkɔrɔba de voilà donc maintenant il y a pas un enfant ici voilà donc maintenant maloya tɛ an ni ɲɔgɔn cɛla la maloya t'a la voilà donc n'i ye ɲininkali kɛ bi minnu bɛ ɲininkali kɛ n b'u fo k'u barikada n ka foli belebeleba b'u ye voilà ka d'a kan u bɛ courage minnu sɔrɔ ka foli ka ɲininkali kɛ u kan ka fo o la kosɛbɛ. Ka d'a kan ne bɛ k'a fɔ publiquement donc ɲininkali min bɛ ka jaabi tantɔ minnu bɛ ka ne lajɛ nin wagati la a b'olu nafa minnu bɛna lajɛ sini a b'olu nafa hali 30 ans après 40 ans après 60 ans après minnu bɛna nin vidéo in lajɛ fana n'u bɛna bɔ nin vidéo in kan ka vidéo in lajɛ kuma in jaabi a b'olu nafa donc e ye ɲininkali kelen kɛ mais i ye diɲɛ bɛɛ nafa ni i ka ɲininkali jaabi ye ka d'a kan ne bɛ fɛn o fɛn kɛla a bɛ to neti sanfɛ pour l'éternité. Donc a été effacé, c'est pour l'éternité. Voilà, donc maintenant il m'a ɲininkali kɛ i ka ɲininkali mana jaabi o sababuya e bɛ se ka dɔn nafa a la k'a sɔrɔ a tigi t'i dɔn yɛrɛ mais i b'a baraji sɔrɔ voilà c'est important parce que i ye hadamaden dɔ de dɛmɛ k'a sɔrɔ hali n'i t'a dɔn voilà c'est important voilà donc o de kama ɲininkali bɛ minnu fɛ a kana hésiter ka ɲininkali a ka ɲininkali kɛ ɲininkali nafa bɛ se aw ma a bɛ se mɔgɔ wɛrɛw fana ma hali n'a sɔrɔ olu ma ɲininkali kɛ minnu bɛ k'a lamɛn dɔrɔn ok voilà donc maintenant bon comme il y a un dépend partenaire là ni ma cɛnimusoya nafa sɔrɔbaliya a bɛ se ka da a bɛ dépend partenaire la fɔlɔ est ce que ni mɔgɔ min bɛ ka cɛnimusoya est ce que a tigi yɛrɛ ka di ye fɔlɔ voilà n'a sɔrɔ a tigi man di ye voilà donc a bɛ se ka cause ye n'a sɔrɔ a tigi ka di ye fana mais i tɛ i bɛ nafa min kɔ a la i tɛ k'o sɔrɔ la donc maintenant il faut i ka sigi ka fɔ kɛ i ni muso ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ sɔnni ka se furakɛli yɔrɔw ma voilà furakɛli yɔrɔ ma ma s'olu ma fɔlɔ i ka sigi parce que a dɔw bɛ yen bana de mais dɔw bana yɛrɛ tɛ fana
voilà. Donc i ka sigi ka fɔ kɛ i ni partenaire ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra muso a kɛra sunkuru a kɛra fɛn o fɛn a ka sigi ka fɔ kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ a ka ɲɔgɔn faamuya voilà n'a sɔrɔ fɛn dɔ ka di e ye e bɛ fɛ a k'o k'e la voilà kafoɲɔgɔnya kɔnɔna na n'a tɛ olu k'e la walasa e bɛ nafa min kɛ i k'o sɔrɔ i b'olu fɔ a ye i b'a bɛɛ fɔ a ye A à Z maloya tɛ yen nɔ i b'a ɲɛfɔ a ɲɛna a ka nin k'i la a ka daminɛ tan a ka laban tan a ka kɛ tan a ka kɛ tan a ka kɛ tan i b'a bɛɛ ɲɛfɔ a ye donc a b'a k'o cogoya la i bɛ se k'i ka nafa sɔrɔ maintenant n'a sɔrɔ ni fɛn dɔ de fana bɛ yen k'a b'o fana kɛ min man e min b'i décourager min b'a to i yɛrɛ hali bɛ bɔ ale yɛrɛ kan i tɛ nafa sɔrɔ a la donc i b'a fɔ a ɲɛna ah nin bɛ ka nin kɛ nin bɛ ka nin kɛ nin bɛ ka nin kɛ voilà donc maintenant je veux que i k'o dabila i ka nin kɛ tan i ka nin kɛ tan i ka nin kɛ tan c'est comme ça voilà voilà donc a caman na i b'a sɔrɔ problème bɛ lié o de la mais bana yɛrɛ tɛ maintenant n'a a kɛ n'i y'olu bɛɛ kɛ voilà environnement fana i b'o lajɛ i bɛ ka kɛ yɔrɔ min na est ce que yɔrɔ don yɔrɔ min ka di ye est ce que yɔrɔ don yɔrɔ min ni e bɛ nafa i bɛ lɛsi la yɔrɔ la c'est à dire que i b'i yɛrɛ ka assiette kɔnɔ yɔrɔ la i hali tɛ foyi la mɔgɔ t'i déranger mankan tɛ k'i déranger foyi tɛ k'i déranger voilà donc i sirannen tɛ mɔgɔ ɲɛ hali tɛ mɔgɔ la i jɔrɔlen tɛ foyi la i hali bɛɛ b'i a muso kan voilà donc maintenant voilà donc olu bɛɛ b'a la voilà donc et puis en même temps il fana effort dɔ fournir n'i bɛna kafoɲɔgɔnya kɛ ni mɔgɔ min na jɛ ɲɔgɔn fɛ i k'i hali bɛɛ bila a tigi kelen kan voilà i ni mɔgɔ min na jɛ ɲɔgɔn fɛ i n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ kafoɲɔgɔnya la waati i b'a sɔrɔ hali bɛ baarayɔrɔ la hali bɛ fɛn wɛrɛw la hali bɛ problème dɔw la hali yɛrɛ bɛ muso wɛrɛw la hali bɛ ko wɛrɛw yɛrɛ la donc olu bɛɛ bɛ se ka na ni a nege bɔli la donc maintenant i se ka nafa sɔrɔ i b'a fɔ i kan ka nafa min sɔrɔ maintenant ni ninnu bɛɛ corriger ka ban ni ninnu si tɛ yen nɔ o bɛɛ la a bɛ ka kɛ la o la i ka consultation kɛ a ka lajɛ voilà n'a lajɛra furaw bɛ yen nɔ n'olu furaw dir'i ma a b'a to i bɛ nafa caman sɔrɔ cɛmusoya la a bɛ corriger 3 mois seulement kalo 3 a bɛ corriger ka ban sans problème et puis i ta bɛ se ka ɲɔgɔnna na i b'a fɔ i tun bɛ depuis wagati min na i bɛ cogo min na i bɛ na se k'o cogoya kelen na sans problème voilà donc moi je pense que c'est bon voilà donc maintenant il faut facteur nous corriger fɔlɔ ni olu tɛ yen nɔ en ce moment i bɛ sɔrɔ ka consultation kɛ traitement bɛ d'i ma et puis ça va aller il y a même pas de problème voilà merci beaucoup voilà il y a d'autres qui ont posé la question encore il y a Gaussou, merci beaucoup merci encore pour les questions voilà c'est bien compris docteur vraiment merci pour les éclaircissements Allah vous bénisse et meilleur pour tout le merci beaucoup a diyara n ye kojugu et voilà i ka foli diyara n ye et puis la reconnaissance aussi ça me plaît beaucoup merci beaucoup voilà ala k'an to ɲɔgɔn ye et puis a kana ɲina sibiri o sibiri 20h wagati an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka chaîne sanfɛ n'o ye notre santé docteur Touré voilà donc maintenant il y a Aïcha merci beaucoup Aïcha et pardon il faut passer à l'hôpital pour la consultation voilà bien sûr maintenant bon ni bana bɛ yen nɔ voilà o ni bɛ ka fɛn dɔ jateminɛ i yɛrɛ la voilà i bɛ na dɔgɔtɔrɔso la i ka lajɛ voilà i ka lajɛ voilà lajɛli bɛ se ka lajɛli kɛra ni bana de don a bɛ sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ dɔn voilà mais ni bana yɛrɛ fana tɛ fana ni ladilikan minnu kan ka fɔ i ye kuma minnu kan ka fɔ i ye i kan ka bilasira cogo min na o fana bɛ ɲɛfɔ i ye i bɛ bilasira o cogoya la sans problème voilà donc i bɛ fɛn o fɛn kɔ i bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ voilà k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye voilà merci beaucoup voilà donc maintenant toujours n ka foli bɛ aw ye aw minnu bɛ ka n lamɛn nin wagati in na voilà donc je vous remercie énormément franchement parler merci beaucoup ok merci beaucoup voilà donc aw minnu tulo bɛ n na wagati la donc on a fait 1 heure de temps voilà donc ni voilà halisa mɔgɔ kuraw bɛ ka yɛlɛ chaîne sanfɛ voilà donc ni ɲininkali bɛ min fɛ o bɛ se k'o fɔ et puis voilà donc si tout va bien voilà on va au revoir di ɲɔgɔn ma bientôt voilà bon an ka vidéo tɛmɛnenw na an kumara bana caman kan donc minnu m'o lajɛ olu bɛ se ka t'o lajɛ voilà an kumara insomnie kan minnu tɛ sunɔgɔ sɔrɔ bon après o vidéo in kɔfɛ mɔgɔ caman de bɛ yen nɔ minnu ye weleli kɛ k'a yira k'a fɔ vraiment minnu fɔra n'o ye ladilikan minnu fɔra olu y'o ladilikan ninnu kɛ u bɛ sunɔgɔ sɔrɔla ka ɲa u bɛ ka sunɔgɔ ka ɲa kosɛbɛ voilà donc an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye voilà donc a ye nafa lase fɛn o fɛn ma minnu fana ye kunnafoniya sɔrɔ a kɔnɔna na donc an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye donc a bɛ continuer ka vidéo lajɛ halisa a bɛ kunnafoniya caman sɔrɔ voilà donc an kumara alcool fana kan gulɔmin fana kɔlɔlɔ minnu b'a la an bɛ se ka mun de kɛ walasa k'an kisi gulɔ kɔlɔlɔw ma an kumara olu kan voilà donc a y'o vidéo lajɛ voilà minnu m'a lajɛ fana u bɛ taa vidéo lajɛ u bɛ nafa caman sɔrɔ a la voilà bientôt n bɛna kuma
obésité ka bonya voilà ko mina kuma bonya ka mais voilà ma se ka kuma le ka tuguni an kumara nin ka bi ka da ka mɔgɔ caman y'a laɲini ka fɔ an ka kuma hypertrophie bonni de la prostate in kan voilà dɔw fana ko an ɲini ka n ka kuma ko n ka kuma obésité kan n'o ye bonya ye obésité n'o ye bonya ye dɔw y'a ɲini ko n ka kuma o kan voilà donc na caman fana y'a ɲini ka fɔ n ka kuma ni bana in kan i b'a fɔ n bɔra ka min fɔ sisan wa n'i y'a fila ta k'a lajɛ minnu k'u ka kuma obésité kan ni minnu k'u ka kuma cancer hypertrophie bonni de la prostate in kan o mɔgɔw de cayara kosɛbɛ donc an y'o de ta an kumar'o de kan mais obésité in bɛna kuma kan fana dans les jours à venir bientôt aussi n bɛna vidéo k'a kan samedi prochain inchallah vidéo bɛ k'a kan ni Ala sɔnna o bɛ lakunnafoniya donc après an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ fana samedi prochain 21h à 22h an bɛna kuma kan walasa ka kunnafoniya ɲuman di aw ma Aïcha merci beaucoup et on a jeté merci franchement merci diyara n kojugu voilà merci voilà donc maintenant on va continuer toujours maintenant et caman fana ɲini k'a fɔ ko n ka kuma hémorroïde kan n'o ye koko ye voilà n'an fɛ yan bɔnna an b'a fɔ koko ko n ka kuma hémorroïde kan voilà n bɛna kuma kan fana ce qui est sûr bientôt n bɛna kuma kan donc caman fana y'a ɲini k'a fɔ ko n ka kuma ni kumara koko kan voilà koko a bɛ se ka traiter cogo di walima i bɛ se ka mun de kɛ walasa i kisi koko in ma voilà ou bien n'a sɔn koko mɔgɔ min na crise wulila an b'a fɔ crise hémorroïdaire ni o wulila wagati min na i bɛ se ka mun de kɛ voilà yɔrɔnin bɛɛ la sɔnni ka se dɔgɔtɔrɔso la walasa dimi ka ta ka bɔ i kan ou bien i bɛ se ka mun de kɛ walasa hali ma taa dɔgɔtɔrɔso la voilà donc o fana an bɛna kuma o vidéo fana n bɛna vidéo kɛ n bɛna kuma kan mais ni Ala sɔnna an bɛna débat k'a kan don la fana voilà donc ça dépend la demande voilà donc n'a bɛ fɛ ka kuma min kan problème foyi t'a la maintenant an ka numéro WhatsApp bɛ yen nɔ voilà donc numéro n'o tɛ n bolo n ka YouTube yɛrɛ fana voilà n ka YouTube vidéo la voilà donc maintenant les parties commentaires voilà a bɛ se ka ɲininkali kɛ walima a bɛ se ka question poser yen nɔ walima a bɛ se ka demande kɛ yen nɔ k'a yira k'a fɔ a bɛ fɛ kuma ka kɛ bana min kan a bɛ se ka o fɔ voilà donc n'a sɔrɔ a bɛ fɛ fana an ka baro kɛ bana min kan a bɛ se k'o fɔ n ka chaîne kan walima n'aw bɛ fɛ ka kuma vidéo yɛrɛ kɛ bana min kan n'a sɔrɔ bana bɛ k'aw degun walima o bɛ mɔgɔ la a bɛ ka mɔgɔ min degun aw yɛrɛ bɛ mɔgɔ min fana dɔn ko a bana in bɛ k'o tigi degun walima a bɛ fɛ ka kunnafoniya yɛrɛ fana dɔn bana in kan a kana hésiter a kɛra bana sugu o sugu ye kɛnɛya sira kan a bɛ a fɔ n ye n ka numéro WhatsApp kan voilà n ka numéro WhatsApp lien a bɛ n ka description kɔnɔ ni na n ka chaîne YouTube kan a description bɛ yen nɔ description yɔrɔ la lien bɛ yen nɔ wala i bɛ se k'a fɔ n ye WhatsApp kan walima i bɛ taa YouTube yɛrɛ kɔnɔna na i bɛ n ka dernier vidéo ta dernier vidéo mise en ligne voilà i b'o ta o commentaire yɔrɔ la donc i b'a sɛbɛn voilà donc i bɛ fɛ ka kuma bana min kan i b'o bana in sɛbɛn voilà basi foyi t'a la voilà an b'a préparer ni Ala sɔnna an bɛ kuma kan walima yɛrɛ fana n'a sɔrɔ n bɛ live la live kɔnɔna na i bɛ se k'i ka ɲininkali fana kɛ donc n b'a jaabi donc o la an b'a fɔ n ko k'an bɛn o la sibiri natɔ a kana ɲina 21h wagati an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ voilà 21h wagati an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ an bɛ jɛ ka kuma ne ni aw an bɛ kuma kɛnɛya kan walasa ka kunnafoniya ɲuman d'aw ma wagati bɛɛ lajɛlen na ka d'a kan foyi tɛ kɛnɛya bɔ kɛnɛya ɲuman o tɛ sɔrɔ dɔnni kɔ dɔnni fana tɛ sɔrɔ dɔnni tigilamɔgɔw kɔ ne ni aw an b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ taga ɲɔgɔn fɛ walasa an ka jamana banabaatɔw ka se ka dɔgɔya yan nɔ mɔgɔ sata o fana ka dɔgɔya an ka jamana kɔnɔna na voilà o tɛ se ka kɛ cogo si fo kɛnɛya tigilamɔgɔ kunnafoniya di jamana kɔnɔdenw ma jamanadenw fana ka bɔ a sira fɛ i b'a fɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw y'a fɔ cogo min na o kama ne ni aw sibiri o sibiri 21h wagati an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ janto yɛrɛ la o kɔrɔ cogo ka ɲi i k'i hakili to i yɛrɛ la i k'an bɛn o la merci